surtout la jamana filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye ko aw bisimila sariya bulon kɔnɔ sariya bulon min anw sigira kɔnɔ an bɛ sariya ale dɔnbagaw wele ka se ka na anw kunnafoni jamana cakɛdaw ka wele ka na kɛnɛ kɔnɔ walasa u ka na baara min kalifalen don la cakɛdaw kɔnɔ u ka se ka fɛsɛfɛsɛli ko anw ɲɛna min bɛ kɛ sababu ye ka anw bilasira ka dɔn jamana ye min ye jamana cakɛdaw ka baara ye mun ye kiribon ye jumɛnw ye danfara jumɛn bɛ u cɛ jɛmukan kelen min ni o sigira an bɛ o kɛnɛ kan o la an ka bi hakilina o ye an bɛɛ lajɛlen jɔrɔla ka hami don min na bi ala ye a latigɛ o ye jumɛn ye mali kasoko kaso bi an n'a dɔn nin kɛnɛ kan kaso ye mun ye kaso dabɔlen don mun de kama kaso jamana kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen kalifalen don cakɛda jumɛn na o ɲɛmaa o de bɛ an bolokɔrɔ bi fɛn o fɛn mun ye aw jɔrɔna ko ye aw hamina ko ye kasoko la ni ala sɔnna a kibaruya jɛlen aw na o sɔrɔ sariya bulon kɔnɔ bi o la an ka maa welelen o kɛnɛ kan o ye monsieur Ibrahima Tunkara le directeur national de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée ale bɛ an bolokɔrɔ walasa ka se ka anw bilasira hakilina min kan ni o y'an ka thème ye l'engorgement des prisons au Mali enjeux et perspectives Mali kasow fali a gɛlɛyaw ani fɛɛrɛ minnu bɛ sen na walasa lafiya ka don nin baara nin kɔnɔ o la ale min sɔnna k'an bisimila bi an ka foli b'a ye ka waleɲuman dɔn monsieur le directeur i ɲanma. tɔgɔ ye Ibrahima Tunkara ni Mali kasobon bɛɛ ɲɛmɔgɔba ye donc an ka baara ye mun ye y'a fɔ i ka kuma kɔnɔna na. Voilà, san'an ka don baara kɔnɔ monsieur Tunkara vous êtes le directeur national aujourd'hui de la DENAPES mais sani i ka na DENAPES la i bɛ se ka dɔɔni ɲɛfɔ an ye yɛrɛ ka parcours kan. bon n bɛ se ka dɔɔni fɔ an na parce que n ye juge de donc n ye juge daminɛ tribunal de commerce la ni wagati dɔ kɛ Bamako tribunal de commerce la n bɔlen kɔ yen nɔ n mi taara ka taa Mopti n ye Mopti juge d'instruction n bɔra Mopti n welela ka na Bamako contentieux de l'état la direction ba minnu bɛ an b'a fɔ minnu ma ko Mali ka avocat minnu ka baara ye ka Mali défend ni procédure bɛ Mali contre la donc n mɛnna yen kosɛbɛ après ministre de la justice ye n wele k'an ka conseil technique ye donc n ye to conseil technique la ka na kɛ administration pénitentiaire directeur national n'o ye Mali kasobon bɛɛ ɲɛmɔgɔba ye o de ni. Très bien. Merci bien mon directeur. Merci ça m'a fait ka min dɔn joona joona o de ye DENAPES min bɛ wele ko direction nationale de l'administration pénitentiaire et de l'éducation surveillée n'a fɔ i bɔra k'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na anw b'a tɔgɔ mɛn mais ale yɛrɛ ye cakɛda jumɛn ye ni bɛ se k'an bilasira kɔnɔ. alors n bɛ se ka mun fɔ o yɔrɔ la direction de l'administration pénitentiaire et ministère de la justice ka cakɛda dɔ ye cakɛda belebeleba de don a ka baara ye Mali kasobon bɛɛ ɲɛnabɔba o de y'ale donc kasobon 59 de b'an bolo o bɛɛ ɲɛmɔgɔba o de ye nin ye donc n ka direction ka baara de ka an ma occuper Mali kasobon bɛɛ la ani Mali kasoladenw voilà. D'accord mais o baara in kɔnɔna na sisan mission principale jumɛn wɛrɛ bɛ yen ni a ka baara kɔnɔ DENAPES kɔnɔ a tɛ se ka minnu dévier fiyewu. n bɛ se k'a fɔ o ye baara fila ye. jumɛn ni jumɛn. baara fɔlɔ o y'a ye ni sariyatigiw n'an b'a fɔ minnu ma juge n'olu ye mɔgɔ minɛ mɔgɔ min mana kɛwale kɛ mun n'an ka sariya tɛ taa juge b'i minɛ a b'i bila ka taa kaso la donc ni juge y'i minɛ i bɛ taa anw de fɛ anw jagoyalen don k'i mara walasa i kana se ka bɔ o y'an ka baara fɔlɔ ye. baara filanan Mali sariya b'a jira k'a fɔ ni mɔgɔ b'an fɛ yen kasoladen b'an fɛ yen nɔ an jagoyalen don ka u dege baara la walasa n'u bɔra fɛn mun y'u lase nɔ u kana o ɲɔgɔnna kɛ cogo min na an b'a fɔ o ma ko réinsertion sociale an ka baara fila filɛ nin. d'accord mais sisan min ye kaso yɛrɛ ye mon directeur c'est l'occasion puisque i ye critique kɛ ka tɛmɛ baara caman kɛ ka na fo ka na se DENAPES kɔnɔna ma bi an b'a fɛ k'a dɔn an b'a mɛn kaso effectivement bɛɛ bɛ jɔrɔ ka siran kaso ye mais kaso yɛrɛ a laɲini yɛrɛ ye jumɛn ye. kaso laɲini fɔlɔ yɛrɛ ne ka hakilina na a bɛ jamana basigi de o de y'a ka objectif fɔlɔ a bɛ jamana basigi parce que ni jamana kɛra ko sariya tɛ yen ko kasoladon tɛ yen o bɛ gɛlɛya dɛ o la kɔni fagali bɛ caya bengani bɛ caya suyani bɛ caya donc fo kaso de ka kɛ yen walasa ni mɔgɔ ye wale kɛ wale mun dagalen tɛ sariya kɔnɔ i ka se ka taa yɔrɔ la o b'a to i b'a dɔn ko ko jan tɛ se ka ko bɛɛ kɛ jamana kɔnɔ parce que n'i ye ko kɛ n bɛ taa kaso la
donc n'i taara kaso la i b'a dɔn ko mɔgɔ de bɛ yen dengutigiw don minnu b'i bali ka bɔ cogo min y'i diya n'i b'i ka sokɔnɔna na i sigilen don i ni muso bɛ ɲɔgɔn kan i ni denw bɛ ɲɔgɔn kan i ni sigiɲɔgɔn bɛ ɲɔgɔn kan i bɛ se ka wuli ka taa misiri la cogo min y'i diya mais n'i bɛ kaso la o yɔrɔ bɛɛ limitelen don donc o ye kaso n bɛ se ka mun fɔ kaso ko la o y'o yɔrɔ ye quoi. D'accord, donc mais kaso yɛrɛ kɔnɔ cɛw ni musow est-ce que danfara b'u ka kaso cɛ? O ye diyagoya de ye parce que muso ni cɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn kan an ka politiki kɔnɔna na muso ni cɛ man ka u tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na yɛrɛ kaso bon kɔnɔ an ka laɲini na o y'a ye dugu o dugu bɛ Mali la kaso dɔ ka jɔ yen nɔ mun ye musow ka kaso ye ani mun ye cɛw ka kaso u kana fara ɲɔgɔn kan mais moyens limitelen don donc diyagoya don an ka politiki kɛ mun b'a to de toutes les façons muso ni cɛw kana fara ɲɔgɔn kan an ka kaso bon bɛɛ kɔnɔ muso ni cɛw bɔlen don ɲɔgɔn na n'i ye Bamako ta Bamako kaso bonba kɔnɔ muso kelen a tɛ a bɛɛ ye cɛ de mais musow fana ka kaso bɛ an b'a fɔ yɔrɔ ma ko boli musow dɔrɔn de b'o yɔrɔ la cɛ fana tɛ mais dugu kɔnɔ Mali jamana yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔ caman na Segu ni Sikaso ninnu na kaso bon minnu bɛ yen an kɛlen bɛ ka u tilan yɔrɔ dɔ bɛ an b'a fɔ ko quartier o ye cɛw dɔrɔn ta ye yɔrɔ dɔ fana bɛ yen nɔ o ye musow dɔrɔn ta ye bɛɛ b'i ka cour kɔnɔ u tɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na an ka laɲini yɛrɛ hali u tɛ ɲɔgɔn ye donc u tɛ fara ɲɔgɔn kan abada denmisɛnninw fana bɛ ten muso ni cɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan denmisɛnnin ni baliku tɛ fara ɲɔgɔn kan. D'accord, directeur o baara ninnu kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw juges bɛ mɔgɔ dɔw nɔ minɛ n'u b'a fɔ ko i bɛ taa kaso la kalo 3 dɔw yɛrɛ bɛ taa san 5 fɔ dɔw yɛrɛ bɛ condamné u si kaso la mais est-ce que u tigilamɔgɔ ninnu n'u bɛɛ ye kasoladon ye u bɛɛ lajɛlen bɛ mara yɔrɔ kelen kɔnɔ kamasɔrɔ u ka peine tɛ kelen ye? Non u tɛ se ka an tɛ se k'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parce que politiki de don an b'u bɔ ɲɔgɔn na an b'a fɔ minnu bilala kaso la ni u ma kiiri fɔlɔ an b'a fɔ olu ma ko détenu provisoire o y'a ye juge bɛ enquête la a ma tila fɔlɔ i ma condamné donc olu bɛ bila u dama na ani ni minnu fana condamné na k'a fɔ sa u ka kiiri banna pewu a fɔra k'u bɛ ni san 10 kaso kɛ olu fana b'u dama na donc u fana tɛ ɲagami ɲɔgɔn na. D'accord, mais laɲini bɛ min nɔfɛ o de ye mɔgɔ min minɛna k'a ka taa kalo 3 kaso kɛ ani min bilara k'a ka si kaso kɛ est-ce que kalo 3 tigi ni min bilara si kaso la walima san 20 kaso la est-ce que o bɛɛ bɛ bila so kelen kɔnɔna na? U tɛ bila so kelen kɔnɔ u tɛ yɔrɔ kelen na mais n b'a fɛ n bɛ fɛ i ka mun faamuya kaso bon kɔnɔ quartier de bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ kaso bon kɔnɔ bɛɛ bɛ kuruba kelen kɔnɔ a bɛɛ bɛ don da kelen fɛ mais ni bɛɛ donna da kelen fɛ bɛɛ n'i ka yɔrɔ de don donc n bɛ fɛ k'o yɔrɔ de fɔ. Voilà. Donc minnu condamné na k'a fɔ u b'u si kaso kɛ olu ka yɔrɔ b'a dama na ani minnu bɛ kaso la mais u ma condamné fɔlɔ olu fana ka yɔrɔ b'u dama na. D'accord, mon directeur sisan ka kɛɲɛ ni an ka bi sigi ye hakilina an b'a fɛ k'a dɔn bi n'a sɔrɔ Mali kasoko bɛ sira min kan parce que an ye kunnafoni dɔw sɔrɔ kunnafoniw sɔrɔ sɛgɛsɛgɛlikɛlaw janko adamadenya lafasalikɛ kulo dɔw de la ka kuma f'a ɲɛna u ye document dɔw bɔ k'a fɔ n'i ye Bamakɔ kasobon ta k'a lajɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnen na i bɛ taa sɔrɔ k'a kun jɔra waati min o y'a sɔrɔ dugu ma bonya ka se nin ma donc ko mɔgɔ min kan ka don a kɔnɔ a man ka tɛmɛ mɔgɔ 400 kan mais o waati an bɛ waati min na ko y'a sɔrɔ mɔgɔ 2000 ko b'a kɔnɔ est-ce que o fɛn in Bamakɔ dɔrɔn don walima hali i b'a sɔrɔ engagement in bɛ Mali fan yɔrɔw la? Ni ɲininkali in diyara n ye parce que ni gɛlɛya b'an kan o gɛlɛya b'an kan an b'a fɔ mun ma ko surpopulation carcérale ça veut dire quoi kasoladenw ka ca an ka kasobon ma o kɔni o ye tiɲɛ a bɛ Bamako yan Bamako de ta ka jugu kosɛbɛ parce que y'a fɔ cogo min na Bamako vraiment mɔgɔ ka ca o bɛ mɔgɔ 2000 ni kɔ la donc o problème bɛ yen nɔ parce que ni mɔgɔ cayara place ma gɛlɛya b'a kɔnɔ kosɛbɛ mais Bamako dɔrɔn tɛ mais yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ a gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na an bɛ se ka Kayi fɔ Kayi b'a la an bɛ se ka Joyila fɔ mais an bɛ se ka mun fana fɔ c'est que an ka yɔrɔ dɔw fana bɛ yen nɔ place ba b'an bolo yɔrɔ min na mais comme Bamako de duguba kɔnɔna ye Kayi ye duguba kɔnɔna ye donc diyagoya don o kasoladenw ka caya vraiment gɛlɛya dɔ don gɛlɛya mun b'an kan kasoladenw ka ca an ka yɔrɔ ma. D'accord, mais n'i ye mara yɔrɔ tɔw ta k'a lajɛ i n'a fɔ Sikaso ka se cercle ninnu ma JPC ninnu yɔrɔ ma an bɛ min wele ko les juges de paix à compétence étendue est-ce que an b'a sɔrɔ ni gɛlɛya kelen fana bɛ yen? Non an ka yɔrɔ caman bɛ yen nɔ ni gɛlɛya tɛ yɔrɔ minnu na Sikaso ninnu filɛ nin ye sisan nɔ ni gɛlɛya tɛ yen nɔ parce que an ye effort kɛ peut-être que an da bɛna s'a yɔrɔ ma État ye effort kɛ an ka partenaires ye effort kɛ walasa an bɛ se ka lafiya cogo min na an ka baara kɔnɔna na an ka kaso bon caman bɛ yen nɔ an ye yɛlɛma don a kow la donc yɔrɔw b'an bolo vraiment place bɛ yɔrɔ minnu na. Ok, monsieur le directeur
ni walawalalu jara an ye kosɛbɛ parce que ni maa bɛ yen nɔ bi min bɛ se ka an kunnafoni ni hakilina kan danima la e de don bon o kɔnɔna na sisan kaso falen e yɛrɛ ye a kɛ mun de ye la cause principale de l'engorgement des prisons e y'a kɛ mun de ye. ne y'a kɛ duguba kɔnɔ kow ye kɛ parce que duguba kɔnɔ mɔgɔ mɔdɛli bɛɛ bɛ yen benganibaw bɛ caya suɲɛniw bɛ caya fagaliw bɛ caya o ye duguba kɔnɔna yɛrɛ kow ye quoi donc n bɛ se k'a fɔ n ko o y'a raison fɔlɔ criminalité bonyana kosɛbɛ duguba kɔnɔ mais cause filanan an bɛ se ka mun fɔ o ye an ka procédure sumayali ye dɔɔni juge ka baara kɔnɔna na parce que an y'a jateminɛ k'a fɔ an ka kaso bon caman kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la minnu jɔlen don k'u ka kiiri kɔnɔ olu de ka ca ni minnu condamné na donc o ye gɛlɛya mun b'a to kasaladenw bɛ caya parce que dossier bi mɛn k'a sɔrɔ jugement ma kɛ bon hali anw minnu ye administration pénitentiaire anw minnu ka baara ye kaso bon baara ye a bɛ gɛlɛya lase anw ma parce que mun ka di anw ye mɔgɔ minnu condamné na olu ka caya ka tɛmɛ ni minnu sigilen don k'u ka kiiri kɔnɔ parce que ni mɔgɔ sinna ka kiiri kɔnɔ a dusu bɛ kasi kosɛbɛ et puis an yɛrɛ bɛ politique minnu kɛ k'a fɔ an b'u dege baara ni fɛnw na bon ni mɔgɔ min ka kiiri ma kɛ i tɛ se k'a dege baara la parce que i t'a dɔn n'a bɛ bɔ sini ou bien sinikɛnɛ mais ni mɔgɔ min condamné na i bɛ se k'o de dege baara la bon hali n'o dɔrɔn tɛ ne ko sisan nɔ n ko place b'an bolo an ka dugu tɔw la pour que i ka taa ni mɔgɔ ye f'a ka kɛ mɔgɔ min condamné don mais ni mɔgɔ ma condamné f'a bɛ juge ka bolo kan halisa n'i ko k'i b'o bɔ Bamakɔ yan san ka taa n'o ye Kolokani a ko ma nɔgɔn kosɛbɛ voilà donc o gɛlɛya de b'an kan vraiment ni procédure sera ka teliya pour que kiiriw bɛ se ka kɛ joona o bɛ diya an ye kosɛbɛ mais fɛn explication wɛrɛw bɛ yen nɔ n bɛ se k'a fɔ n ko cour d'assises fana ye gɛlɛya dɔ ye an ma an k'o fɔ ɲɔgɔn ye parce que Mali la ni infraction baw kɛra fɛn cour d'assises de b'o juger tribunal foyi tɛ se k'o juger ni cour d'assises tɛ o de ye fagalikow ye ani ni minnu ye wariw détourner ka se montant dɔ la cour d'assises dun an y'a jateminɛ k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ cour d'assises a bɛ kɛ cour d'appel saba de la n'o ye Kayi Mopti ani Bamako ye mais a kelen-kelenna bɛɛ la i bɛ taa sɔrɔ san kɔnɔ a jugement bɛ kɛ siɲɛ fila Bamako ta clôture la a ma mɛn ten je crois que voilà o tun ye filanan ye donc a jateminɛ n'a fɔra ko san kɔnɔ kiiri fila de bɛ kɛ alors que dossier min bɛ a bɛ ba kelen bɔ donc jagoya don dossier tɛ bɔ joona jagoya don kasoladenw ka caya parce que kiiri tɛ kɛ la voilà o fana ye gɛlɛya dɔ ye an bɛ se ka mun fɔ. ok ni an ye o assise ta k'a lajɛ an bɛ a kɛnɛ kan procureur général an gɛrɛla la k'a ɲininka a ye fɛn caman ɲɛfɔ an na certainement aw ka laɲiniw bɛɛ ye kelen ale ye nominalikɛla ye a fana ka laɲiniw bɛ kelen nin ko in kan mais e ko ni an ye assise jateminɛ san kɔnɔ siɲɛ fila de don siɲɛ fila mais est ce que bolo bi o siɲɛ fila ye a man dɔgɔ fo k'a dama tɛmɛ. A ka dɔgɔ fo k'a dama tɛmɛ assise siɲɛ fila tɛ tuma bɛɛ a bɛ dépend sanw na san dɔw la assise bɛ se ka taa saba la mais mun ka ca mun jateminɛ o ye fila ye parce que Bamakɔ ta yɛrɛ nin y'a filanan de san n'u banna kama donc o ka dɔgɔ kosɛbɛ o de y'a to ministère bɛ laɲini dɔ la a avancera kosɛbɛ o y'a ka an ka code de procédure pénale révisé pour que laɲiniba dɔ bɛ yen nɔ n'o sera ka kɛ o b'a bɛɛ lafiya o y'a ka cour d'assises ko ban o baaraw de bɛ sen na ni cour d'assises banna tribunal ba bɛɛ bɛ se k'i ka mɔgɔ fagalaw juger o de ye laɲini donc cour d'assises bɛ ban Mali kɔnɔ o la a bɛ kɛ ni Segu sisan nɔ mɔgɔ sɔrɔla mun ye crime dɔ kɛ cour d'assises tɛ yen tuguni Segu yɛrɛ b'a ka olu mɔgɔw ka kiiri kɛ donc o b'a to dossier bɛ teliya o b'a to mɔgɔw tɛ mɛn kaso la yan'u k'u ka kiiri dɔn donc an bɛ Ala deli o laɲini ka sabati a ko bɛ sen na a baara avancé la kosɛbɛ ministère de la justice de b'o kɛ la. d'accord mais bi toujours ni an donna baara in kɔnɔ a gɛlɛyaw an bɛ gɛlɛyaw kan à la fin an da bɛna se ma o ye fɛɛrɛ minnu bolodala ye mais an ma s'o ma fɔlɔ san'o cɛ sisan gɛlɛya ninnu kɔnɔ est ce que a bɛɛ lajɛlen ye jugew na ye la responsabilité où se situe la responsabilité. mais n y'o de fɔ n ko jugew dɔrɔn nɔ tɛ o jugew ta n y'o de fɔ n'i ko k'i b'a jateminɛ n ko hali an ka textes b'a gɛlɛya dɔ la n y'o fɔ parce que n ko cour d'assises bɛ yen cour d'assises man ca n ko o ye gɛlɛya dɔ ye n ko dossier bɛ mɛn k'a sɔrɔ jugement ma kɛ o fana ye gɛlɛya dɔ ye mais mɔgɔ caman kɔnɔ i ko jugew tɛ baara kɛ mais o tɛ o parce que o tɛ sariya de dɔn puisque fɛn infraction dɔ bɛ par exemple ni crime don sisan
Voilà, juge sans ça va nous on des bas pour ka baraka. Mais ni mo crime que c'est ça mon cari malien yi ka fo 600 kalo bien kalo fla o tiga kirika ke alors que wakati doit de temps doit de jugement pour que aka kirike ni crime d'abs ka fo sans sabal. Yeah. Voilà. Donc juge drone non on a des textes ou bala et bara compliqué procédure compliquée les donner au bala ni infraction do beno abi ni ngali chama no fait donc lu bebe se ka tanta ani nya fo tugum na duguba kono na ko vraiment au beba to infraction ci ale no c'est ça. D'accord, directeur. Ama fa kamin do c'est ça. O de ye kasula don yara ka condition de vie. O ka mara e bisa mo soro ka fa anyana ni wati mo mo kana je mali kono ni mali koka. O ka mara ambe barake ni haklina do ya amba fo bakonta ombolo adama de bambulo o yanga haklina ambe fin feke o de bambulo la adama de bambulo. Donc yare madi umambulo ni sariya de kaka parce que mo chama be kasola kasoro ama fofolo na no balo bien notala mais au wakati kono vraiment il faut que atigi aka mine kanyi parce que la nyini emu atiki bolo ale ka bo aka re défend aka foko anotala donc na bora faka taka société kono aka famille kono olu fana ka jena ayi donc o de kama on be baraka ne haklina mu ya ma fo adamade o de bambulo. Donc fanga an wasa dula kosobe uni muka kan adamadeni muka kan ngango duma donc ambe barake no haklina ka ke de sorte que o ka condition de vie bi se ka nye chukomina bon an tate ka foko clim bambolo bien ko hôtel bambolo ko blay hôtel mais so munu bambolo a so chama jora depuis colonisation wakatula donc ambala ka effort kela ni état bande mena kosobe partenaire u fana ban demena wala sa anga kaso bo mi se ka bonya chukomina koko bi je ya chukomina fenêtre bi se ka bonya chukomina wala sa fion be duka parce que na fura abitare ma dum bla nyokonka fo mo keme ou bien mo bituru celui kelen kono alors fion te du kan foi gelaya bola parce que mo be se ka saula or adama de no nya fo chukomina au delà ambe effort ke wala su ka connexion mi se ka yelema chukumina u bi se ka lafia chukumina ani u bi se ka bouger parce que na fara ko ibe kasola ko ite boy nonare iyo ye siglendo o may mo ka ali iga kenaya ma o may o da to yoro do ma mbolo am to ko laboro mun no to ka tama ali sport be ke anga kaso bom kono anga partenaire do beno o ye sport ke yoro joanye kaso bom kono be se ka ta ka to ka muscle para wala so ko kenaya be se ka sabati chukumina ama ke de sorte que u se ka dumuni fana ke anga kaso bom kono kaso la do be dumuni ke chien saba me dumuni to bi chien saba draga be to bi ka duma klela be to bi ka duma sura kona be to bi ka duma olu be chien anga kaso bom no ab se ka tulu be laje anga kaso bom fana be kono docteur so be docteur be étape docteur mo ta ka blanga pulokan wala sa u bu frake nu banana fra fana be dama état be fra blanga disposition na wakati be wala sa ni ba détenu mu banana ni ka so de mu banana am se ka frake sukuna e parce que na fra ko mo ko be kasola ati se ka bo ayere ka ta torsola e bi kenema ni banana e be wuli ta torsola mais ni mo ko be kasola na fra ka bana se ka wuli ta torsola fo amunu ga bara kasola don la doni banga frakeli no wi. D'accord, directeur amude chamando ala ajaranye mais ni mo do na kasola hake jumu mi bolo na fo mo ko les droits de les détenus ou ka hake yi munu mi na so do bala idama se memo détenu ka droit be détenu bolo parce que na ko na adama den do na adama den do mo mu do abise ka po parce que wakati dola ay ko ke anga jamana sarate son komi donc abito sara parce que kaso e sara li de o ye ko ke ko mun dakalete donc ibita sara mais ni ya sara ni sara li bana ibe bo ni bora itanga bara mun ke société kono ibo bara keleke donc wakati mun na iba fo no jaga do anga iga droit anga batu oyo muye adama de yere dame anti se ko boala donc amba fo fana jago ya do inika demba ya ka to contact la ni mo ko be kasola ka fo ki denti se kana boye o mai ki muso ti se kana boye o mai donc au delà amba fo mo ma droit de visite o ye tien an ko kaso bon kono mo be se ka ta bo kasola de mais kasola den ka visite o fana ambo o réglementer le parce que papier de kanga kibolo voilà c'est peut-être kasola de laje juge bi se ka papier dit ne fana bi se ko papier dit mais mo ko se ka wuli yere matin ka peut-être kasola ko ka kaso bon de ki ka mo ko ni visiter droit mais au droit ni à réglementer le
donc ni furakɛli fɔ ɲɛgɛnw b'an ka kaso bon bɛɛ kɔnɔ olu bɛɛ ye droit de i tɛ se ka mɔgɔ bila kaso la k'a fɔ ko i tɛ ɲɛgɛn bila ka disposition na olu bɛ courant bɛɛ an ka kaso bon na ji bɛɛ assurélen don yɔrɔ la voilà des droits qui sont là an bɛ minnu faciliter an ka kaso la den donc koli ni fɛn ninnu o safinɛ an jɔlen don n'o bɛɛ safinɛ bɛ d'u ma ɲɛgɛn b'u bolo dako brosse bɛ d'u ma mais an ka moyens limitelen don minnu état bɛ minnu bila an ka disposition na an b'o de d'u ma parce que sariyaba kɔnɔna na fɛn dɔw bɛ yen nɔ kasoladen a n'o de ka kan i b'o o k'a ye diyagoya de don n y'a fɔ ɲɛgɛn b'an ka fɛnw bɛɛ kɔnɔ mais fɔlɔ la an bɔra kuma caman kalama depuis an finalement ko kasoladenw bɛ u ka besoin kɛ so ni fɛnw kɔnɔ mais olu b'an kɔ de sisan an y'olu bɛɛ dabila sisan an ka kaso bo bɛɛ kɔnɔ a bɛ se k'a vérifier ɲɛgɛn b'a bɛɛ kɔnɔ i bɛ taa ɲɛgɛn na cogo min y'i diya i b'i ko fana safinɛ bɛ yen nɔ brosse bɛ yen nɔ hali an ka musow ka kasobonw na an ka partenaires bɛ yen nɔ minnu bɛ musow ka besoin bɛɛ distribuer ye mun ye brosse ye mun ye safinɛ mun ye coton ye an jɔlen don n'u bɛɛ pour que u bɛ se ka lafiya cogo min na. d'accord o pereperelatigɛ diyara n ye i yɛrɛ ɲumana mɔgɔ caman sigilen don hali sisan hakili bɛ mɔgɔ caman kunna ko sow de bɛ yen je m'excuse du terme ko sow de bɛ yen besoin bɛ ɲɛnabɔ ni minnu ye n'o o kibaruya ka bɔ yen da k'a fɔ k'o dabilara. o dabilala an ka kasobon bɛɛ la a bɛ se ka taa lajɛ. d'accord mon directeur sisan e da sera yɔrɔ dɔ ma i ka intervention kɔnɔ o yɔrɔ in bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ o ye jumɛn ye i ko de ko mɔgɔ ni i bilara kaso la a ka ɲi i somɔgɔw min y'i den ye min muso ye i n'u ka se ka bɔ ɲɔgɔn kalama mais mɔgɔ min t'i i den ye min t'i muso ye i sigiɲɔgɔn dɔ walima i jɛɲɔgɔn dɔ ni o ko k'a bɛna taa bɔ e la o tigilamɔgɔ a kan ka tɛmɛ sira jumɛnw fɛ walasa a ka taa bɔ i la ni a taara waati hakɛ joli bɛ a bolo walasa i n'a tigi ka ɲɔgɔn n bɛna mun f'i ɲɛna hali ni den ou bien muso bɛ fɛ k'i ye a tɛ wuli ten ka taa kasobon na k'a bɛ fɛ ka kasobon ka dayɛlɛ k'i n'a ka ɲɔgɔn ye non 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 o yɔrɔ fana sariya de b'o la ni sariya ma kɛ ko la a tɛ ɲɛ dɛ parce que ni kasobon kɛra ko mɔgɔ min mana a mana mɔgɔ min jɛ i bɛ wuli ten ka don kasobon kɔnɔ ka taa bɔ mɔgɔ ye ka bɔ o tɛ ko ɲɛnama ye dɛ parce que a kan ka bila o kunkolo la k'a fɔ sécurité ko tɛ kulonkɛ sécurité ko in yɛrɛ de kama an tɛ sɔn mɔgɔw ka don an ka kasobon kɔnɔ cogo min y'u diya an b'a fɔ cogoya fila don n bɛ se k'a ɲɛf'i ɲɛna n'i bɛ fɛ ka taa bɔ mɔgɔ ye kasoladen dɔw bɛ yen nɔ minnu ka kiri ma kɛ fɔlɔ an b'a fɔ olu ma détenu provisoire u bɛ kaso la mais u ka kiri ma kɛ fɔlɔ ni i bɛ fɛ ka taa bɔ olu ye hali ni i fa de don ou bien i ba jagoya don juge mun y'a bila kaso la i ka t'o juge fɛ o de bɛ papier d'i ma i ka taa bɔ ye parce que o juge kan k'a dɔn a ka kasoladen ni joli bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ o ye fɔlɔ ye filanan mɔgɔ min ka kiri kɛra ka ban fa an b'a fɔ ma ko condamné n'i condamné na i tɛ juge ka foyi kɔnɔ tuguni i bɛ anw de ka yamaruya kɔnɔ parce que anw de b'i kɔlɔsi anw de bɛ décision bɛɛ ta mun b'i kunna fo ka taa i ka kaso ban donc ni bi mɔgɔ bɛ fɛ ka taa bɔ mɔgɔ modèle mɔgɔ min condamné na i bɛna anw de fɛ anw de bɛ papier d'i ma i bɛ taa kaso bon na o la u bɛ kaso bon i autorisé i k'a don i n'a tigi ka kuma i ye ɲininka wagati ko la visite kɔnɔna na kaso bɛɛ n'a ka temps de visite de don parce que an kɛlen bɛ ka kaso bon bɛɛ yamaruya bɛɛ k'i ka visite temps réglementé Bamako heure ni Gao heure tɛ kelen dɛ temps de visite tɛ kelen donc kaso bon bɛɛ b'i ka règlement intérieur kɛ k'a fɔ ne ka visite bɛ kɛ nin wagati de la ne ka visite bɛ kɛ nin don in de la ani nin temps in kɔnɔ Bamako par exemple Bamako kaso bon na visite bɛ kɛ du lundi jusqu'au dimanche ni wulila ni papier b'i bolo i bɛ taa an b'a fɔ n ko mɔgɔw ka visite kana tɛmɛ 15 minutes kan bon mais pour que an ka mɔgɔw fana sɔrɔ mun b'o respecter a ma nɔgɔn kosɛbɛ parce que ni mɔgɔ taara ka taa fa lajɛ ou bien ka taa den lajɛ n'i k'a tigi ma ko minute 15 dɔrɔn k'a ka bɔ vraiment o ye gɛlɛya a ma nɔgɔn kosɛbɛ a ma bon Mali ye jamana ye f'an k'o yɔrɔ ninnu jateminɛ o de b'a kɛ dɔw bɛ se ka tɛmɛ o wagati ninnu kan mais n bɛna fɛn dɔ fana fɔ o ka gɛlɛn anw ma kosɛbɛ visite la parce que n'i taara an ka kaso bon na k'i bɛ taa kuma an ka kasoladen fɛ i n'a bɛ kuma mun fɔ an b'a bɛɛ lamɛn jagoya de y'o ye an ka baarakɛlaw b'u jɔ a kɔrɔ ka a ka kuma bɛɛ lamɛn fo ka ban donc i kan ka kan fɔ an bɛ kan mun mɛn parce que an b'o dabɔ sécurité de kama n'e taara kuma ni kasoladen ye k'a fɔ a ka kuma fɔ n y'a fɔ a bɛna bɔ cogo min na
na an mɔmɛ o ma ɲi dɛ o de b'a kɛ an b'an jɔ a kunna a bɛ kuma fɛn fɛn fɔ a bɛɛ bɛ k'an ɲɛna an b'a bɛɛ mɛn a bɛ sɔrɔ ka bɔ an kɔni t'an da don a la mais o ye sariya de b'o fɔ diyagoya de don n'i taara ni fɛn fɛn fana k'i bɛ taa di kasoladen ma an b'a lajɛ ni fɛn mun don an b'an janto kasoladenw na kosɛbɛ dɛ o de y'a kɛ hali n'i taara ni dumuni ye ka taa di kasoladen ma an b'a fɔ i k'a dun fɔlɔ k'a lajɛ parce que an tɛ fɛ mɔgɔ ka taa poisson jɔ an ka kasoladenw kɔnɔ i b'a dun fɔlɔ k'a lajɛ après an bɛ sɔrɔ ka don n'a ye an b'a bɛɛ jateminɛ n'i ma don ni fɛn ye fɛn min bɛ se k'an ka sécurité menacer c'est pour dire que baara in ka misɛn kosɛbɛ. D'accord mon directeur mais o la sisan maa min somɔgɔ bɛ yen ni a bɛ kan wɛrɛ fɔ misali la e ne bɛ ka kuma bamanankan na sisan ni u bɛ kuma kan wɛrɛ la min ni bamanankan tɛ kelen ye est ce que diyagoya don a ka garde minnu bɛ yen agent minnu bɛ yen u ka ninnu ka kuma sɛgɛsɛgɛ. I b'a dɔn maliyɛn kɔni tilancɛ bɛɛ bɛ bamanankan de fɔ donc a bɛ ɲɔgɔn ka kan faamuya mais i ye mun fɔ o gɛlɛya bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ mun tɛ bamanankan fɔ dɔw yɛrɛ b'u ban yɛrɛ ka bamanankan fɔ mais au modèle là parce que an b'a essayer toujours ka lafiya don mɔgɔw ka kow la an bɛ mɔgɔ ɲini mɔgɔ b'a ka kan mɛn an cɛla n'u b'a ka kan mɛn u bɛ n'a jɔ u bɛ kuma lamɛn mais ni gɛlɛya b'o bɛɛ kɔnɔ mɔgɔ tɛ mun b'u ka kan mɛn visite an tɛ sɔn parce que mun jɔrɔ bɛ anw na o ye an ka kaso sécurité o de jɔrɔ b'anw na an tɛ se ka accepter ka don an kaso ka taa kan fɔ an tɛ kan mun mɛn. ok directeur nin kuma in kɔnɔ i da t'a ka segira sécurité ko in kan ni o ye lakana ye mais o lakana e jɔrɔlen don mun yɛrɛ de la o ko in kɔnɔ ni a kɛlen don k'i sera parce que i ka kuma ta o ta i b'a fɔ ko sécurité an ka kasoladenw ka sécurité ka gɛlɛ a ma i b'a fɛ ka mun de fɔ. mais ni fɛn bɛ ne bali ka sunɔgɔ o ye sécurité o parce que ni fɛn jɔrɔ bɛ ne na o y'an ka kaso sécurité n bɛ baara fɛn fɛn kɛ n b'a kɛ o de kɔnɔna na ni bɛ fɛn fɛn kɛ n bɛ sécurité bila n kɔnɔ la parce que pour que adamadenw ka lafiya jamana kɔnɔ fo kaso bon ka sécuriser ni sécurité tɛ kaso bon kɔnɔ a ma ɲi e ka jateminɛ mɔgɔ 2000 ni kɔ n'olu ma mara ka ɲɛ n'olu ye kɛnɛmana sɔrɔ ala de b'a dɔn mun b'o la o de y'a kɛ ni fɛn jɔrɔ bɛ na sécurité de jɔrɔ bɛ na n tɛ kulonkɛ kɛ sécurité ko la donc an ka sariya ye mun ye sécurité kɔnɔ an b'a bato ni mɔgɔ ko k'i t'a bato i b'an ka yɔrɔ to an ye. d'accord donc min ye procédure in walasa ka se ka taa mɔgɔ lajɛ est ce que wari bɛ sara la walima wari tɛ sara la. ne bɛ papier signé hali bi n ye papier signé dɔrɔmɛ 1 t'a minɛ parce que droit de don ka di mɔgɔw ma u ka t'u ka mɔgɔw lajɛ papier kan ka d'u ma de mais i bɛ fɛ ka kuma mun fɔ an b'a kalama k'a fɔ ko wari dɔw bɛ wari minɛ u ka don mais an bɛɛ la ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ la walasa a bɛ dabila cogo min na walasa mɔgɔw ka lafiya mais mɔgɔw de fana bɛ u yɛrɛ sɛgɛn o sinon n'a fɔra ko ka papier di i bɛ taa papier bɛ d'i ma dɔrɔn i bɛ taa ni papier ye kaso bon na papier bɛ jira i bɛ don mais mɔgɔw tɛ papier fɛ u b'a préférer ka b'u ka so ka u ɲɛsin kaso bon na k'olu bɛ taa wari sara donc an b'a ɲini mɔgɔw fana fɛ mɔgɔw k'o yɔrɔ jateminɛ n'a fɔra ɲɛna k'u ka taa permis ta pour ka t'u ka kaso la u ka taa permis ta u ka permis jira kaso bon na dɔrɔn u ka don. voilà donc mɔgɔw minnu k'an lajɛ nin waati ka kɛ nin sangada nin ye mali kɔnɔ papier min kan ka ɲini i ko ko hali bi ye dɔw signé ka di ɔ mɔgɔ minnu tɛ fɛn dɔ nin na parce que kaso ye fɛn min i b'a sɔrɔ a bɛ se ka na kuma bɛɛ mɔgɔw kan mais minnu bɛna bɔ a kalama ni jamukan in senfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya jamukan in a sigilenba dɔ de y'o ye i bɛ mun dawuya di e ma walasa i ka se ka papier in signé ka di. carte d'identité i bɛ na n'i ka carte d'identité et puis i b'a fɔ n ye i bɛ fɛ ka papier ka wagati joli kɛ ne b'a jateminɛ ne bɛ se ka papier d'i ma dɔgɔkun 1 ou bien tile 10 ani ka carte d'identité pour que n k'a dɔn n bɛ mɔgɔ min yamaruya o ka taa kuma kasoladen na ani n k'a dɔn a bɛ fɛ ka taa kuma ni mɔgɔ min ye parce que n y'a fɔ n ye cogo min na o bɛɛ bɛ sécurité kɔnɔna na n bɛ fɛ k'a dɔn mɔgɔ min bɛ fɛ ka taa kuma ni n ka kasoladen ye n bɛ fɛ k'o dɔn ani ka carte d'identité bɛ na n'o ye. d'accord parce que ne hakili la ko dawuya f'i ka na ni dawuya dɔ ye k'a jira k'a fɔ n ka karisa datugura papier dɔ filɛ min b'a jira k'a datugura mais hali n'o papier tɛ yen misali la ni i somɔgɔ direct tɛ i sigiɲɔgɔn dɔ i b'a fɛ ka taa bɔ a ye ɔ donc an b'a fɛ k'o de dɔn kosɛbɛ quoi i bɛ se ka na cogo jumɛn na donc carte dɔrɔn b'a bɔ. carte b'a bɔ i b'a fɔ n ɲɛna i bɛ taa bɔ mɔgɔ min ye i mun don i b'o fana fɔ n ɲɛna parce que ni mɔgɔ ni dɔ bɛ ɲɔgɔn na n'o tigi nana k'an ka papier de k'a ka taa bɔ a ye o man ɲi dɛ. ok an b'o yɔrɔ bɛɛ jate. fɛn in na a b'a sɛbɛn walima a b'a fɔ a da la. a b'a fɔ an b'a ɲininka a b'a fɔ an ɲɛna non parce que i tɛ demande kɛ o bɛɛ kalannen tɛ o i tɛ demande kɛ o n'i nana ka fɔ i bɛ fɛ ka taa bɔ karisa an b'i ɲininka e y'a mun ye voilà f'an k'o sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛ k'a dɔn mɔgɔ fila ni mɔgɔ fila bɛ ɲɔgɔn na kelen bɛ kaso la
mun bi kɛnɛma n'o nana k'a bɛ taa bɔ mun bɛ so kɔnɔ na o tɛ mun bɛ kaso bon kɔnɔ o tɛ ko jɛlen dɛ donc f'an ka ɲininkali kɛ k'o yɔrɔ fana sɛgɛsɛgɛ mais a baara ma nɔgɔn parce que n y'a fɔ cogo min na Bamakɔ kaso kɔnɔ mɔgɔ 2000 ni kɔ de bɛ yen voilà donc gɛlɛya b'a kɔnɔ dɔɔni. Monsieur le directeur sisan i da sera parti kelen o tama minnu ye n'i ka mɔgɔ bɛ kaso la i b'a fɛ ka taa bɔ a ye mais i ye jamana fo wale minnu na an y'a dɔ ye fana ye jamana ye sariya dɔ ta min ye la loi 2018-03 du 12 janvier 2018 relative aux défenseurs des droits humains o kɔnɔna na a fɔra ko tɔn minnu fara ɲɔgɔn kan kulu minnu bɛ yen n'u fana ka baara fana ɲɛsinnen don adamadenya sabati walew ma ko u ni hakɛw bɛɛ ka kan walasa ka se ka taa kasobon kɔnɔ min ye garde à vue kɛyɔrɔw ye polisisow la gendarmerie la ka se ka taa mɔgɔw lajɛ particulier kɔfɛ o tigilamɔgɔ ninnu n'u b'a fɛ ka taa mɔgɔw lajɛ par exemple mɔgɔ kasobon la walima yɔrɔ wɛrɛw la u bɛ tɛmɛ sira jumɛn fɛ? N tɛ n da don garde à vue la parce que o tɛ ka yamaruya kɔnɔ n bɛ kuma kasobon dɔrɔn de ta kan olu association des droits de l'homme u fɛ baara ka di ne kosɛbɛ parce que bɛɛ n'i ka faamuyali cogoya dɔn ne b'a fɔ olu de bɛ ne dɛmɛ kosɛbɛ n ka baara kɔnɔna na parce que ne tɛ fɛn dogo mun b'an ka kasobon kɔnɔ f'u ka taa lajɛ est ce que kasoladenw ka hakɛ dilen d'u ma ni kasoladenw ka hakɛ ma d'u ma u bɛ rapport kɛ u bɛ n wele u caman bɛ na bara u b'a fɔ n na a directeur an taara kɔlɔnjɛba nin bɛ yen mais n'o ma k'i la i t'a dɔn k'i bɛ fili la dɛ n'o kɛr'i la o b'a to erreur caman bɛ i b'o corriger o de y'a to association des droits de l'homme mɔgɔw u ka baara ka di n ye et puis ne b'u ka baara nɔgɔya u bolo ne y'a fɔ n ka régisseur bɛɛ ye ni association ninnu filɛ papier ko t'an n'u ni ɲɔgɔn cɛ dɛ n'u nana kasobon na wagati o wagati k'u présenter a bɛ kasobon dayɛlɛ u ye foyi tɛ dogo n'u ko ko ka yɔrɔ jira u la a b'a jira u la parce que c'est très important parce que olu de b'a to kasoladenw b'a dɔn ko mɔgɔ bɛ yen mun b'a la ka u ka hakɛ su la o de b'a to an fana b'a bila an kunkolo la k'a fɔ an kelen tɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen mun b'a la k'an jateminɛ na conseil national des droits de l'homme b'o la association malienne des droits de l'homme la société civile caman bɛ yen nɔ même n'u ye ne wele n'u taara kasobonw na ni donni ma nɔgɔ u ye n'u ye ne wele téléphone dɔrɔn u b'a dayɛlɛ fo n'a kɛra an ka mɔgɔw m'u dɔn sinon association malienne des droits de l'homme conseil national des droits de l'homme an ka mɔgɔw b'u bɛɛ dɔn n'u taara yɔrɔ yɔrɔ u bɛɛ don u caman bɛ yen yɔrɔ u tɛ permis ɲini ne fɛ donc vraiment olu ka présence yɛrɛ ka d'an ye kosɛbɛ mais an bɛ mun ɲini u fɛ chaque fois que u ye rapport kɛ u ka rapport d'an ma an ka ministre bɔra conseil national des droits de l'homme o président de kun n bɛ mun f'i ɲɛna k'a to o yɔrɔ la a ye o ye a b'an ka kasobon na n bɛ se k'a fɔ ale yɛrɛ bɛ kasobon dɔn k'a sɔrɔ a ma se yan fɔlɔ parce que a tun bɛ conseil national des droits de l'homme na mais wagati caman a bɛ rapport kɛ k'a fɔ an ɲɛna ni kasobon in na ni gɛlɛya ni gɛlɛya bɛ mais chaque fois que n'a ye ci bila k'a fɔ ni gɛlɛya ni gɛlɛya bɛ an seko ye mun ye an b'o kɛ parce que a b'an dɛmɛ de an ka baara kɔnɔna na parce que baara hakilina fila tɛ ne na ka kasoladenw lafiya u bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na u ka hakɛ ye mun ye u ka segin u ma ni mɔgɔ bɛ yen mun bɛ n dɛmɛ o baara kɔnɔ ne bolo o ye n baarakɛ ɲɔgɔn de o tɛ ne jugu ye o ni ne bɛ baara kɛ ɲɔgɔn ne kan k'o ka baara lafiya nɔgɔya o bolo voilà donc permis ko to o la foyi u bɛ taa n ka prison na cogo mun y'u diya olu bɛ don olu kɔni olu bɛ don ni mɔgɔ min ye gɛlɛya sɔrɔ i b'a fɔ n ɲɛna n b'a lafiya ni ala sɔnna. Ni ala sɔnna o la bi ni ne bɛ dansigi an ka jɛmukan na mais ni ala sɔnna a ma ban émission à suivre a bɛna k'o ye k'a lajɛ baara min ni a daminɛna min ye Mali kasoko ye a ɲɛma ka sɔn ka an bisimila walasa k'an kunnafoni o foli an bɛ o k'a la sanga ani waati o la an minnu sɔgɔlen don Sewula Jabaraso la nin kuma an b'a fɔ ni ala sɔnna dɔgɔfura wɛrɛ ni jɛmukan tɔ aw bɛ a lajɛ an bɛna tɔ dafalen bɛɛ fɔ min ye i doncogo ye kaso kɔnɔ kaso ka taa lajɛ ani fɛɛrɛ minnu tigɛra k'u bila sen kan lafiyada minnu bɛna kɛ Mali kasoko la ni o baaraw daminɛna directeur a bɛna ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna o la o la ni ala sɔnna kana i jɔ dɔgɔfura wɛrɛ nata ka fɔ i kɔ k'an m'o la la semaine prochaine.